On a pris le temps compté. Il fallait nous chapeau pour une fois. Vous pouvez se namorer ça ou une chaîne de et non, nous connaissons la maman. Tiens, elle est au boulot, on est à la femme faire. I'm sort of Caribbean. Let's go. Tiens, Ouais. Yeah, bro, make some man. No, yo, bro. And them like to see. Ouais. When I say to have a floppy. For sure, I'm not understanding. Yo, so much, chummy. No, my sir, they get a bottom. The movie I'm like a clock at near my ready. Then I'm going to burger fun at a laddie. Definitely, neta bed the fallen. Mengachi wado sangu beda blame sebege sana. Nyam shuwa kwa antila. Anga man ngasi chugun. Wala. So to boss nim flare. Wala. To ashake. No, ngaju. Wala. Dungu fanga fitari mashka. Shina goni menda. Aben na. Ndale nila. Mengachi anga plope kabwana. Amna fo we patulila kutufe. Yeah. Apta. Itu ya. Ça tombe bien. C'est où tu es là, non? Allô, il est pas là. Voilà. Pop. Ajo. Itu ya. Ay, na. Agrai. Na patra maga chegesi. Oh. Am sa ka poju fetu na ko modona. Ako ko foi ta bo do ma ne ka fa no ba bo. Ere intaro etara chugum na ka ba mo lo. Sam allez akan yan tana se ko kuma ka ble donc c'est ça ça ma ga tuko musta e ga nun to ma Sam i joar donc ay ko amo ko kala de kada sami kala Awana. ay ko kala de kada sami kala Ana na ke. donc ko ma ko kala de kada bukan logo. Sam. Achef. Ko nimina. Mungkin. Nimina sa. Ngache ni yala wi. Ite kasha. Abo sita pour que amna fioro mo ka bwala. Fem maga posh kuna ba dika do amite. Esa foi tan. Aka dire changer din. Nessa. Nanga ile maulung kama babu la depois que Aku dia. Tapi ni bendera alam kawan. Lera mati. Ada juga tempat kita. Sam angkat. Okay. Sam. Ya soro. Nessa na. Ngo komiser nous sommes déjà. Ai conserve ko ya dare. Ton shit na vle. E ma anje. Ai to inkiri go der. Am kla ka to no fe. Oh, aboni fana dane fi. Sam. E ma siria. Wa.
cɛ nin bɛɛ yɛrɛ nɔ o kuma ma sira ɔ yɛrɛ ma ne kunbɛ ni yɛlɛ ya cɛ an ka fɛn bɛɛ kelen filɛ fu ye nin ye non ne fana ye e yɛrɛ de n'o de cogo di a imagine an bolila ko depuis yɔrɔ jan fɔ yan i bɛna an ka baara kɛ fu ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛ taa fɛn mun fɔ commissaire yɛrɛ nin ko in kɔni ne bɛ taa fɔ commissaire n ko ne tɛ se ka baara kɛ e fɛ bilen ah vraiment ne yɛrɛ tɛ baara kɛ e fɛ bilen